hours ago, a tragedy happened near Kiev. Aye ni kunafoni lase uka bololo lajɛrɛ senfɛ min bi wele ko conférence vidéo. Dunia lajɛrɛba min bɛ kɛ sɔrɔ yiriwali kan n'a bi wele ko forum économique de Davos susikaw fɛ. Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky kan ni laseli min kɛra bi alamisa ye kalan di a barosigi kɛbagaw ma siga bɛ minnu dusu la. Ani minnu bɛ k'a fɔ k'an bɛna kɛlɛkɛ sariw labila ni maa wɛrɛw y'a kɛ. Ne hakili la k'a fɔ k'o tɛ taabolo ɲuman ye. Nin kɛra a ka nimisa kuma dɔ ye ka taa Allemagne jamana ma. Olu minnu fɛnɛ kelen do ka gɛrɛntɛ jagoya sigi ka taa u kɛrɛfɛ jamanaw ma Europe kana la walasa u ka se ka kɛlɛkɛminɛnw labila n'a bɛ wele ko livraison de léopard. Fasiri sɛbɛn dɔw ka fɔ la ko Berlin tɛna kɛlɛkɛminɛ jolenw di fo ni États-Unis jamana fɛnɛ ye dɔ di an'u dɛmɛbaga kulu ko fo ni Washington labɛnnen tɛ yɔrɔnin kelen ka se ka kɛlɛkɛminɛw di Ukraine jamana ma minnu bɛ wele ko char combat. Nin kɛra Amérique jamana ka kɛlɛbolo Pentagone ɲɛmɔgɔ dɔ ka laseli ye. Kremlin fɛnɛ y'a jira ko kɛlɛkɛminɛw n'olu bilala ka taa Kiev min kuntagala ka yan ka janya walasa u ka se ka mugu furun ka taa Irisi jamana ma k'o bɛna sɔn ka kɛ gɛlɛyaba wɛrɛ ye. Juma natɔ lajɛrɛ kura wɛrɛw ka yan ka sigi sen kan ni jɛkuluw ye walasa ka se ka dɛmɛ kɛ ka taa Ukraine jamana ma kɛlɛkɛminɛnko fan fɛ. An bɛ wele bila ka taa jamanaw bɛɛ lajɛlen ma minnu ye an ka dɛmɛbaga jamanaw ye minnu ye kɛlɛkɛminɛnw di ka ban walima minnu b'a fɛ ka kɛlɛkɛminɛnw di k'u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan walasa ka se ka dɛmɛ don joona. Ni kunafoni ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra bataki dɔ kɔnɔ Ukraine jamana ka ministre min sigilen don a ka lakana kunna Oleksiy Reznigov ani Dimitro Kuleba fɛ.